ne de kun ye Ngolo ka kɛlɛ ɲɛmaa ye wa n kun ye n kan d'a ma ko n t'a janfa abada. I kan k'o ɲɔgɔnna kɛ ne ni mɔnzɔn ye. n bɛ sɔn o kelen pe de kama. O ye mun ye? I ka sɔn k'i furu siri ne ma. Isa, i ye lasiran de. Penda, i yeli diyara ne ye kojugu. Ne fana. I ka kɛnɛya. N'i sigi. I ka kɛnɛya. Isa, i ka kɛnɛ. Baasi tɛ n na. Ne fana nisɔndiyalenba de don yeli la. Nka n kɔrɔtɔlen don dɛ. Isa, kojugu bɛ mɔnzɔn kɔ. E b'a fɛ ka mun fɔ Penda? Ɲanakɔrɔnin disigari b'a fɛ ka mɔnzɔn faga. Tɛnɛndon nata an kɔrɔ. Cogo di tan, Penda? U b'a fɛ ka jan de d'an ɲɛ. Bamuguci kaburu kɛrɛfɛ. Penda, e ka ko de jɔrɔ bɛ ne la. Segin joona yanni dɔ k'i ye ka t'i ko fɔ. I b'a dɔn cogo e kama. Ne bɛ sɔn ka ko sugu bɛɛ kɛ. Isa, ni bɔlen don disigari ka mɔgɔ dɔ fɛ. Farati bɛ yan toli la min ka ɲi taa so. Ɔhɔ, k'an bɛn. Hey, i jɔ. Kana marifa joona. N bɛ taa mɔnzɔn de fɛ yen. Mɔnzɔn wa? Bila ɲɛ. Mɔnzɔn. A kɛra di. N denmisɛnnin teri don. A ye taa kɛrɛfɛ fɔlɔ. Mɔnzɔn, n mago de b'i la. Isa, i sigi. Kodi baasi t'i la Mɔnzɔn? Tɔɔrɔ fosi tɛ yen. Mɔnzɔn, a gɛlɛyara cogo o cogo ne ka kan ka tiɲɛ fɔ e ye. Ka d'a kan i ye ne terikɛ de ye. Isa, mun tiɲɛ? Kojuguba min bɛ se ka cɛbakɔrɔ sɔrɔ. O ye mun ko ye? Mɔnzɔn, i kɔrɔkɛ ɲanankɔrɔ b'a fɛ ka min k'i la, a b'a fɛ k'i faga de. A fɔli ka nɔgɔn n'a kɛli ye. Tɛnɛ nata, Banbuguci kaburu kɛrɛfɛ, u b'a fɛ ka janfa se ɲɛ. N y'a ta a sun kɔrɔ.
a y'aw jija an ka mɔnzɔn ɲɛnama minɛ sabu an ka bɔ b'o de la. Mɔgɔ si kana tila aw la. Mɔnzɔn, u ka kɛlɛkuntigi bolila. O tɛ kojugu ye. An ye jɔnw sɔrɔ ka ban. Bama an bɛnn'u ka jan kɔnɔ. N bɛ n kale ko Pɛnda de taara fɔ Mɔnzɔn ye. Mun b'o jira e la? N ka kɛlɛkɛcɛ dɔ de y'a fɔ n ye k'ale don. Pɛnda, munna halisa I b'i dugu ka taa Isa mɔgɔlankolon in lajɛ wa k'an janfa? E de fɔlɔ ye Isa janfa k'a maminɛmuso minɛ a la. N y'i haramuya. Bi tɛmɛnen kɔ n ye n ba ka tafe siri la. N k'i ba ka tafe siri walima k'a ka kulusi don ne ka mɔgɔ si tɛ o la. I ko mun? I ka yamaruya kɔnɔ hakilina dɔ bɛ ne fɛ. Ne ni nin jijukɔrɔ sa in tɛ se ka to so kelen kɔnɔ tuguni. A y'a ta ka bɔ ɲɛkɔrɔ. A to yen n ka n wasa don a la.
E kun ye ne wele a? Awɔ. Ka da kan ko bɛ ka gɛlɛya ka taa fɛ. F'i ka wuli k'i jɔ. An ye wali dɔw kɛ. An ye don min na k'olu bila kaso la. Nka u ka kɛlɛkuntigi Disikari o bolila. Fayi. Kojugu kun y'an in o ye Disikari in de. Muru. N bi ka jɔrɔ mɔnzɔn kana to a la de. Walasa I den ka kisi. Fo n'i sɔnna ne k'i furu siri. N y'a f'i ye k'a tɔn ka bɔ filiya la. Kɔfɛ n bi jaabi d'i ma. B'a ɲini fɛ I k'i dalakan di yan. N bɛ se k'a d'i ma. Kun kelen kama. O ye mun ye? F'i ka Disikari kɛlɛ. N'o de ka di ye. Foyi tɛ n bali k'o k'i ye makɔrɔ. An ka taa. Disikari! Ne de y'i kɛ kɛlɛ cɛfarin ye. Wa n bɛna n yɛrɛ yir'i bi. I b'a fɛ k'i kɔkɔ da ne de kɔkɔ la. Disikari! I kɛra mɔgɔ jugu ni mɔgɔ labilalen ye. Wa I si banna bi. Kalanden tɛmɛna karamɔgɔ kan. I ka kɛlɛminɛnw bila. N'o kɛra n b'i mako to. Sisan kɔni I kɔkɔra. Fɛnnin dɔ bɛ yen, o de b'i jɛ walasa I ka kun ne na. Fo k'i sa I tɛ ne ɲɔgɔn bɔ. I bɛ du dɔn, I tɛ duda du dɔn. E miirila la k'i ka mugujɛni in bɛ se ka ne faa wa? I y'a laɲini. I ta tiɲɛna muru. N'o kun kan k'an faga, sisan kun tɛ sɔrɔ diɲɛ na. Makɔnɔ. Ne ɲɛ. Ɲɛ tɛ foyi la bilen. Ayi. Ayi. Ne ɲɛ. I ye mun de kɛ ɲɛ na? Furamugu ani foronto. Janfanci. N y'i ladi. Nka siban kɔnɔ tɛ ladilikan mɛn. I ye namara de kɛ k'an janfa. Cɛbakɔrɔ fɛrɛntan o tɛ mɔnɛ bɔ. Sisan I kɛra n ka jɔn ye. N bɛ saya fɛ ni malo ye. N faga yan. Kana kɔrɔtɔ. I fagacogo ɲuman bɛ ɲɛnakɔrɔ kɔnɔ. Aw ni sɔgɔma. An b'a ni sɔgɔma. Mun y'i se anw fɛ yan bi? Ne bɛ an ka maakɔrɔw de kɔ. N nana dɛmɛ ɲini aw fɛ. Mɔgɔninfin taama ɲɔgɔn ye fɛn sugu bɛɛ ye. Jinɛw, wɔkulɔw, subagaw, ani an ka fɛnkɔrɔw caman an kan k'an tanga minnu ma. N'i ko I b'o sɔsɔ, o kɔrɔ k'i b'an ka laadalafɛnw sɔsɔ, ani ka I yɛrɛ sɔsɔ.
jotigi n nana a k'a ɲini boliw fɛ u k'an dɛmɛ ka disikari kɛlɛ n ka sa la. o cakuru ani cakasi foroko ani nana ka taa sira ni ka sɛgɛnya fɛ sira dɔ bɛ diya tɛ cɛjɛ o segu boliba naani aw minnu bɛ an ka kow la yiriwa k'u la sinsin baganko ani denko ni a y'a ka dɛmɛ don an ma. o segu boli belebeleba naani aw de bɛ an ka sɛnɛfɛnw tiɲɛ k'an ka duguw ci ni tasuma ye ka mɔgɔw ni baganw halaki ni banajugu ye n'an ye walejugu kɛ k'aw tana tiɲɛ n b'aw wele ni tasuma ka fanga ye. cakuru ani casi foroko ani ɲina ka taa sira fɛ ni ka sigiɲɔgɔnya fɛ sira dɔbaliya tɛ. disikari ka nɛgɛ haya a gundo ju bɔra anw de fɛ yan walasa ka se a la fo an ka jiri de sɔrɔ jiri min falennen don kaburu sanfɛ o bolo. disikari ye ne ka kɛlɛkɛ ɲɛmaa de minɛ n'aw ko fɛn o fɛn b'o d'aw ma jango yiri in ka sɔrɔ n mago bɛ disikari ɲɛnama wali a su la. hɔn ni minɛ i ka taa di numukɛ ma numukuntigi ale kelen pe de bɛ se k'i dɛmɛ. i ni sɔgɔma numukɛ. nba kɔri i nakun ka di. n dɛmɛ ka disikari kɛlɛ ɲɛnankɔrɔ ka kɛlɛ ɲɛma. ne ye numuden yɛrɛ wolo ye nka ne tɛ kɛlɛcɛ ye dɛ. n nana jotigi tɔgɔ la. ko jotigi wa. n'o don n b'i dɛmɛ. tasuma de ye kungo jugu fɔlɔ ye an k'ale faga fɔlɔ. i ye tiɲɛ fɔ. o numu sukɔrɔw ne b'aw deli a kan dɛmɛ ka sira don n kɔrɔ n ka balo jiri ni saya jiri ye. jiriba ye numuya de koba ye dugu kodɔnnaw de jiriba ye numuya de koba ye jɔni de jiriba ye numuya de koba ye dugu jotigiw de jiriba ye numuya de koba ye jɔni de jiriba ye numuya de koba ye dugu masakɛw de jiriba ye numuya de koba ye jɔni de jiriba ye numuya de koba ye dugu nafolotigiw de jiriba ye numuya de koba ye. n bɛ suw gosi ka ɲɛnɛmaw lasiran. a ye gindo di yan mun bɛ se ka nin jiri in a bolo kɛ kɛlɛkɛminan ye. nin jiri in falenna kaburu kɔrɔ dɔ nɔ la o tuma an b'a bolo tigɛ. o tuma a ka kɛ ten.
aw ni sɔgɔma. n b'a ni sɔgɔma. Jotigi, aw ye yiri min kofɔ a filɛ nin ye. tiɲɛ na jiri in baara cogo ɲɛna. I bɛ se ka kojugu min kɛ bamanan la, o ye k'a muso bɔsi a la. I b'o fɔ n ye mun na? Ka d'a kan i b'a fɛ ka n terikɛ Isa maminɛmuso bɔsi a la. I hakili sigi, a bɛ dɔ wɛrɛ sɔrɔ. Walimuso ye fadento ye ɲɛnankɔrɔ, ka n'o kɛ o t'i kɛ cɛ ye. Mɔnzɔn, Pɛnda furulen tɛ, wa a bɛ kɛ ne muso ye. An bɛ n'o ye, ne tun ɲɛna k'i ye mɔgɔ hakiliman de ye. N'o tɛ e bɛ se ka mun kɛ ne la? N fana b'a yiri la k'i kelen tɛ fangatigi ye. A kɛra cogo di? Mɔnzɔn, munna I b'a fɛ ka nin ko sugu kɛ? Ka d'a kan n kɔrɔkɛ b'a fɛ ka n terikɛ Isa maminɛmuso bɔsi a la. N b'a bɔsi a la bari n bɛ se k'a ladon k'a ɲɛ. E b'a dɔn cɔ ko Pɛnda t'a ka muso tata ye. Mun kelen de la I b'a fɛ ka Isa jigi tigɛ? N balimakɛ, Jarabi dusukasi dan ye Jarabi kura ye. A ye balima de ye. N t'a fɛ k'aw ye manamana kɛlɛ la. N'a ko a bɛ muso fɛ min ma furu, ne ɲɛ t'o kojugu yɔrɔ la o. Ba. I daminɛ ka bɔ n kunna. Aw ka bɛn a n'aw ka ɲɔgɔn dɛmɛ de kan ka bila fɛn bɛɛ sanfɛ. Denmuso Pɛnda. Naamu ba. Cɛkɔrɔba sigilen bɛ min ye, o ka bon ni denmisɛn jɔlen ka yeta ye. Ba, ne ma siga o la. Wa zanakɔrɔ don. Nin fɔkun ye walasa k'i janto i yɛrɛ la, ani ka ne ka ladilikanw lamɛn. I ka kumakanw labatuli ye ne ma wajibi ye. Munna ɲinankɔrɔ bɛ girin nɔfɛ, ka sɔrɔ i maminɛlen don? N ye ko bɛɛ lajɛlen k'a fɛ walasa a ka fara n na. Nka a ma sɔn, u ko ten, ko tulogeren tɛ kuma mɛn. N'a y'a kɛ tulogɛlɛya k'i ban ka tiɲɛ lamɛn, n bɛ bɔnɛ yira la ka tila ka tulo tɛna fɔ a ye. A dalen b'a ka masakɛdenya la, wa k'ale sago de bɛ kɛ. Ni bi bɔra la, kana lamɛn. Wa n'a ko k'a bɛ gɛrɛ la, i ma bɔ a la. A ye sabali. I ni sɔgɔma Ngɔlɔ Jara, Yiri Jara ani Yiriba Jara, Sanku Jara ani Woyitadu. Jara cɛman n'a musoman bɛ danaya ni tilennenya de ko fɔ. Ɲɔla cɛfarisiw bɔnsɔn. I y'anw kunnawolo. Ka da kan I tile kɛra anw ma kunnawolo ani hɛrɛ ye. Jeli Makan, ni bɛn tɛ yɔrɔ min hɛrɛ tɛ yen. Ne denw de dɛsɛlen bɛ k'o faamu. A dun bɛ komi kana I ta kow ye cogo fɛ. Ko ne yɛrɛ ye mɔnzɔn ni ɲanankɔrɔ ye siɲɛ caman mankan na. Wa laban yɛrɛ tun tɛ dɔwɛrɛ ye musogo kɛlɛ kɔ. muso jumɛn bɛ se ka bɛnbaliya don masakɛ den fila ni ɲɔgɔn cɛ sa? A tɔgɔ ye ko Pɛnda, ko a fa tɔgɔ ko Mamuru. Mun de la u fila bɛɛ bɛ muso kelen nɔfɛ sa? Nin gɛlɛyara dɛ. Ɲanankɔrɔ de b'a fɛ k'a furu. Nka a bɛ kɛ cogo di? Mɔnzɔn terikɛ maminɛmuso de don. Jarabi dɔrɔn de bɛ se ka na ne ni bɛnbaliya nasugu ye. Nka u ka bɛn, o de ɲɔgɔn tɛ. Ne fana dalen bɛ o la. O kama n b'a ɲini I fɛ I ka furusira taama daminɛ somɔgɔw fɛ yen cogo min na a bɛ se k'a furu. Fama, nin wajibiyalen t'e kan. Ka d'a kan sɛ ni a kɔnɔfɛn bɛɛ ye sɛtigi ta ye. E ye fama de ye, wa fɛn bɛɛ y'i ta ye. Tiɲɛ don, ne ye fama ye. Nka n ka kan ka laadaw bonya. I ye tiɲɛ fɔ. N bɛ nin furusira tagama kɛ a kɛcogo ɲuman na walasa I ka kunnawolo sɔrɔ. O siga tɛ n na. Taa joona o ko la. Ayi, o ni bila ka suma tɛ bɛn bilen. Yiri Jara ani Yiriba Jara, Sanku Jara ni Woyitadu. Anw bɛ y'aw de kama. Jara!
tiɲɛ tigi tangara kangelen tigi i tangara mamuru ni ye anw ka masakɛ ɲuman Ngolo ka foli ye k'a si ma jeliba sigiyɔrɔ filɛ mamuru mun fiɲɛ duman y'i s'an ma tangara foyi man se yan ni hɛrɛ tɛ a nisɔndiyalenba de b'an ka ɲamakala kunbɛn ka d'a kan a jɔyɔrɔ ka bon an ka maaya la i ka kumakan in o bɛ nakun fɔli nɔgɔya n bɛ n tilen ka nakun fɔ sinkola ka fisa ni kɔlamini ye mamuru furu kɔrɔ ye ɲɔgɔn dɛmɛ ani bɛn cɛ ni muso cɛ walasa ka du jɔ ka denw sɔrɔ ka kɛ siniɲɛsigi ye o ye tiɲɛ ye walasa k'o lara la tilen an ka faama Ngolo ko ka na i denmuso pɛnama minɛ a denkɛ ɲɛnankɔrɔ ye n'a sera ka kariya k'aw ɲini ne fɛ a kun kan ka sigi ni ne ka ban fɛnɛ ye munna ka d'a kan bɛɛ b'a dɔn ko jɔn ni hɔrɔn tɛ furu ɲɔgɔnma ye hali ni masakɛ don mamuru i miiri halisa kana Ngolo la gosi ka kɛ jɔn ye n'o tɛ i bɛ n'i yɛrɛ lase faama ka lajaba ma an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye o tɛ kojugu ye i t'a mɛn fiyewu ko ne mamuru ye n denmuso di furu la jɔn den ma mamuru siran faama ka funu ɲɛ sabula ni kuma sugu bɛ se ka ko las'i ma ayiwa n y'i ladi dɛ tangara i bɔra ni ɲɔgɔn lagosiliko la e b'a dɔn Ngolo nana min ɲini an fɛ wa ka n'i yɛrɛ sɛgɛn ne n to so kɔnɔ ka nin bɛɛ mɛn jɔn jamana cogo o cogo a tɛ se k'a fɔ k'a bɛ hɔrɔnden furu o jɔnkɛ in o ye ka masakɛ ye jɔn cɛman ni musoman caman de b'a bolo Ngolo ye jɔn ye wa n bɛ min f'i ye a tɛ se ka bɔ jɔnya la koyi a lajɛ hali bi i k'i miiri n b'i deli i kana ban nin furu in ma a jateminɛ an bɛna hɛrɛ min sɔrɔ nin faamaden furu in la ne bɔkolo ni danbe tɛ sɔn ka kɛwale kuntanw kɛ ka n'i yɛrɛ tɔɲɔ sa nin kelennin na ɲinɛ i bɔkolo kɔ i miiri ne la ani denmuso ka hɛrɛ a kun tɛ fɛ ka na an y'a dɛrɛ ka na n'a ye kuma bɛɛ n b'a f'i ye n ko sɛ n'a kɔnɔfɛn bɛɛ ye sɛtigi ta ye si bantɔ in faama sago de bi kɛ wagati bɛɛ ne mamuru tɛ sɔn faama ye faama min b'a fɔ k'a b'a ka jagoya fanga boli ne kan i n'a sɔrɔ o bɔra e yɛrɛ la n'o tɛ cogo si la ne tɛ sɔn ka fanga boli n burankɛ kan ayi dɛ fɔ ka taa n sa ne tɛ fara furulankolonkɛlaw kan aw bɛɛ b'a dɔn yan ko jɔn ni hɔrɔn tɛ furu kɛ ɲɔgɔnma ye jɔn ye i ka jɔn ye Ngolo e tun tɛ Bitɔn ka jɔn ye wa ka ne to balo la cogo si la ne mamuru den tɛ furu jɔn den ma jelimakan ni fanga ko k'a bɛ sira bɔ i ba kuncɛ la i b'i cɛsiri k'i teliya joona k'a kankɔrɔ don n b'i faga wa furu in bɛ kɛ kojuguba saba de bɛ mɔgɔw sɔrɔ minnu t'a fɛ ka don faama diyaɲɛko da fɛ n b'a fɔ aw ye babali si t'a to ni ne bɛ bɔ n ka hɔrɔnya ni ka danbe kɔ ka kɛ mɔgɔlankolon ni mɔgɔlagosilen si bantɔ faama bɛ se k'i ɲɛ fila ci wa k'i faga fu ka tila k'i malolen bila i dɛsɛko la diɲɛmaw ɲɛna a ye dɔ bɔ a kundama la duguma wali sanfɛ n'a ka d'a ye cogo min Ngolo a bɛ se ka dɔ bɔ ne kundama la nka a tɛ se ka foyi bɔ ne ka hɔrɔnya ni danbe la a y'aw jɔ Ngolo a ye nin mɔgɔ to i k'o kɛ i denkɛ ka furubolomafara ye
a ka kɛ ten n'o de ka di i ye a ye taa n'a ye a ye taa n'a ye Bra! Isa. Nam. N nana n'i ye yan fɛn kelen de kosɔn. Mun kelen? An ka kanu daminɛna nin yɔrɔ in de la yan. Ka tila ka sinsin yan. Wa yan ka kan ka kɛ a bayɔrɔ seere ye. Ayi. Penda. Kana ni jigilatigɛ kuma ninnu fɔ n ye sa n b'i deli yɛrɛ de. I fana sabali sa. Isa. N t'a fɛ k'i janfa n ka adamadenya kɔnɔ. Nkalon man ɲi ani ɲɔgɔn cɛ. Ne bɛ kɛ ɲanakɔrɔ muso ye. Isa. Ne t'a dɔn ne bɛ kɛ min ye ni e tɛ. I b'a dɔn Penda. I b'a dɔn cɔ. O de kama i sɔnna ɲanakɔrɔ ka furu ma. Penda kalabanciya da. Sabali Isa, n b'i deli. I b'a dɔn ko e kama ne kariyalen don ko bɛɛ la. Nka n donna nin furu in na mansaw de kama. Penda, nin ko ni fitini o de kosɔn e bɛ sɔn ka an ka kanu bɔrɔtɔ. Kana nin ko gɛlɛya n bolo sa. N b'i deli a ko to ma. E yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko ne t'e kumakan. Nka Penda, ne kɔni bɛ k'i fɛ ko saya. Ngolo Jara. Ɲɔla kɛlɛmasa siw bɔnsɔn Jara. Bɛ mɛnɛmɛnɛ ta bɛɛ tɛ sanu ye. Jara. Kulo sebi cɛ caman na o ti danama ye. Kulo kibi cɛ caman kan na o ti danama ye. I ye Ngolo Jara ye layiduma ye. E de ye jiri ye min bɛ Segu ni tile cɛ. Jara. Kulo sebi cɛ caman na o ti danama ye. Wallahi. Kulo kibi cɛ caman kan na o ti danama ye. An tigɛ n b'o caman na. I ye Ngolo Jara ye layiduma ye. Jara. Jara mana kɛ cɛ walima muso o ti foyi kɛ. N'i y'a mɛn Jara o kɔrɔ dannama ani tilennema. Nin ye tiɲɛ ye. Ngolo Jara cɛ minɛ cɛ. Danama yo layiduma yo. I ye Ngolo Jara ye danama ye. Jara. An sɔgɔma cɛbilen. Nba sigi b'an fɛ. N bɛ se ka mun k'i ye? Cɛbilen. N tulo b'i la. N b'a fɛ ka tiɲɛ dɔn. Tiɲɛ. A dɔw fɔli ka kunna tɛ. N b'o dɔn. Nka n'o de ka di i ye. Jinɛkɔrɔ Wesire n'i ye kolon fili a ka bange tiɲɛ kan Isa ani Pɛnna ka kanu kan. Isa, tiɲɛ filɛ kolon na i ɲɛkɔrɔ. Cɛbilen, n b'i lamɛn. Kana fosi de dogo na. Tiɲɛ bɛɛ mana fɔli kama. O ye tiɲɛ ye.
Penda ni masakɛ den ɲɛnankɔrɔ u ka furu nin bi kɛ fo k'a ɲa. E ye dɔɔnikɛlaba ye e tɛ se ka dabali tigɛ ka nin ko in bali wa? Mɔgɔ tɛ se k'a bali saraka tɛ se k'a bali wa nin furu kelen in bɛ kɛ yan. Yɛrɛ sigi mɔgɔ sigi nɔ kɔn furu ka di dum bara fara su ka bali kumbali. Cɛ min tɛ a tɔgɔ bɛ muso min tɛ a tɔgɔ bɛ to ci a sele dɔ kila tɔgɔ kɔnɔ. Kolon ye taamasiyɛn dɔ yira k'i bɛ se ka Pɛnda furu. O ye tiɲɛ ne kan ka mun kɛ? E ka wasa sɔrɔ Pɛnda ko in na fo ni fanga yɛrɛ mana bolo wɛrɛ kan. Ne ka kuma tɛ Kolon de y'a fɔ dɛ. Bi ka bogotigiya ja dan ye dɛ ka taa fɛrɛ kɛ ka dɔn ka dɔnkili da o bɛɛ banna bi pewu. Furu de ye muso danbe ye k'i ma sigi ka ɲɛ cɛmisɛnw ɲɛkɔrɔ o banna bi pewu. Pɛnda kasi dabila sa yɛlɛma kura de donnen filɛ ka jɛnatigɛ la tan I ɲɛ tɛ wa ja dan don barisa I bɛna kɛ wolomuso ye wasa kɔnɔ I ka masamusoya kɛnɛ kan I sabali sa. Ani sɔgɔma jama wasale. Bi ka di sa masa Ala ma bi ɲɔgɔn da. Ɲanankɔrɔ jara kɔnɛ sangaranga ɲanankɔrɔ jara kɔnɛ ti kɛlɛ min na kɔnɛmusoden ti kɛlɛ min na kɛlɛ kɛra fɛrɛ bolo ye. Bi ye don ye mɔgɔw ti ɲinɛ don min kɔ. Jitigi ni maatigi denkɛ ka kɔɲɔ ye bi ye. Jara masakɛ jalakibali denkɛ ka kɔɲɔ ye bi ye. Jalimuso Naamu ɲisɔn saga 10 ba 10 ani misi 10 k'o kɛ n fa ani n balimakɛ ɲanankɔrɔ jansa ye. Ko barika aw ye nin mɛn dɛ. Ayiwa mugutigi kumana jɔnkɛ camantigi mɔnzɔn I ni ce. O tɛ foyi ye sa. A bɛ kɛ tan de mɔnzɔn bamananya la ko damadɔ bɛ yen f'i k'o matarafa hakili ɲumanya ani danbetigiya. I ni foli ka kan mɔnzɔn I ni ce. Mun kelen de kama e bɛ mɔgɔ wɛrɛ mabalima ne ka kɔɲɔ don. Ɲanankɔrɔ mɔnzɔn kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye balimakɛ kɔ sa. N balima don n balima tɛ o ka ne to balo la mɔgɔ si tɛ se ka ne jɔyɔrɔ minɛna yan. Ne mago foyi tɛ I jɔyɔrɔ la. A ye sabali balimamaw ka bɛn an'u ka kelenya u kan k'o bila fɛn bɛɛ de sanfɛ. N tɛ sɔn wa n tɛ jeni manamana ko ye mɔgɔ si bolo. Ɲanankɔrɔ yafa ne ma ne m'an ka ko lawuli nin bɛɛ kama. taa I ci la Nafi I ma kojugu foyi kɛ. Ayiwa a ye hakɛ to ne taara. N kɔrɔ ɲanankɔrɔ bɛ kow k'a kun fɛ. Ni mɔgɔ o mɔgɔ ye ɲini I bɛ n sɔrɔ wa bi ta kɔni tɛ jeni maa si ka mafiyali ye tugun. I jɔ ne ka taa n ci la walasa n kɔrɔ k'a ka kɔɲɔ diya bɔ. Mɔnzɔn n b'i deli I kana yɛlɛ n na
Segu tunyati ban venye awa segu bilomo lamba ja segu tibi abada Tiens. Ko segu donda nani ani segu boda nani Est-ce que maraga dugu konondo baza banani baza kemenani baza nani ani baza ni ngwaguru ni ngele lebe to yoro do segu sigila sango nani nyetanji nye kabagwe ka da kan n kɔrɔkɛ b'a fɛ ka n terikɛ isa maminɛmuso bɔsi a la n b'a bɔsi a la bari n bɛ se k'a ladon k'a ɲɛ e b'a dɔn cɔ ko pɛnda t'a ka muso tata ye n t'a fɛ k'aw ye manamana kɛlɛ la n'a ko a bɛ muso fɛ min ma furu ne ɲɛ t'o kojugu yɔrɔ la o ba i t'a minɛ ka bɔ n kunna mun na ɲinankɔrɔ bɛ girin nɔfɛ k'a sɔrɔ e maminɛlen don n ye ko bɛɛ lajɛlen k'a fɛ walasa a ka fara n na nka a ma sɔn u ko ten ko tulogeren tɛ kuma mɛn n'a y'a kɛ tulogɛlɛya k'i ban ka tiɲɛ lamɛn n bɛ bɔnɛ yira la ka tila ka tulo tɛna fɔ a ye an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye o tɛ kojugu ye i t'a mɛn fiyewu ko ne mamuru ye n denmuso di furula jɔnden ma Mamuru siran fama ka funu ɲɛ sabula ni kuma sugu bɛ se ka ko las'i ma nkalon man ɲi ani ɲɔgɔn cɛ ne bɛ kɛ ɲanakɔrɔ muso ye e yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko ne t'e kumakan sɔsɔ nka pɛnda mun kelen de kama e bɛ mɔgɔ wɛrɛ mabalima ne ka kɔɲɔ don ɲanankɔrɔ mɔnzɔ kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye balimakɛ kɔ sa n balima don n balima tɛ o ka ne to balo la mɔgɔ si tɛ se ka ne jɔyɔrɔ minɛna yan ne mago foyi tɛ i jɔyɔrɔ la a ye sabali I ni ce makɔrɔ Nafi nisɔndiyalen don bi kosɛbɛ hatɛ bi dɔnba in kama n y'aw sɔn ninnu na I ni ce makɔrɔ o ma bali aw na aw y'a ye bonya filaw kɔrɔ jara jiri jara jiriba jara sangu jara ani weta dunu I ni ce makɔrɔ
barika sariye jime jali tigi ni jali damaga fure tigi ni fure damaga ajari la magoro amakwela kaite aw ni ce ɲanankɔrɔ jara
barikatigi Ngolo den Jara bi ye nisɔndiya don de ye ɲagari don do ɲɛnajɛ don do an tɛ ɲina don min kɔ i furumuso ɲuman pɛnna nana Segu cɛ n'a musow bi ye don belebeleba ye ɲanakɔrɔni pɛnna kɛra ɲɔgɔn ta ye hɛrɛ ani hɛrɛ tana la est-ce que Jara an ka duwawu kɛ Ala ka nin furu kɛ siman fila ka furu ye Jara Ngolo Jara den ima foyi fɔ o ye ni tiɲɛ tɛ jelimuso mandi Jara wanadu ma kabayegeru don Ngolo Jara ye kabayegeru ye dɔ subi kɛ sɔrɔ Ngolo ye Ngolo ti sɔn ɲɛ do ɲɛma dɔ suna kɛ tumu Ngolo ye Jara kɔnɔ sangaranga Sanku Jara ani Weyitadu tani sisi Ngolo wallahi Jara Jara Kurobakari o fama ɲuman bingalikɛlaw nana bi an ka dugu dɔ kan u ye jɔn caman minɛ nin ye bo cile Bugurijɛ la sa bingalikɛla jumɛnw mɔsiw n'i tɛ wara dɔn i b'a fɔ k'i b'a ta kuma Jara nin ko tɛ se ka to tan cogo si la aw ye nin mɛn kankɔrɔsigiw kɔlɔnjugu yiri o bɛ kɛra yɛrɛ de kɔnɔ Ngolo Jara i bɔra ɲɔla kɛlɛkɛ cɛfarin siw de la mɔsiw tɛ se ka jɔ i ka kɛlɛkɛ cɛfarinw ɲɛ Jara jeli makan mɔsiw ka kan k'a dɔn k'u ye kojugu kɛ saya don an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn balo kɔni tɛ yen fiyewu dugaw ni suruku na ɲɛnajɛ kɛ maninfinsiw kan jeli makan ne furu kɛ ɲuman i ye tiɲɛ fɔ jeliw n'an ka cɛfarinw to a duman fɔ kuma bɛɛ segu bi lombo lamba nka segu ti bin abada iyo nama yo nama kwati ni do adi jugu do nama mi du mana Ngolo Jara la ye koble Ngolo la ini ba u ye Ngolo jugu ye ne kwa beme ni be segu jeli makan bi de mɔsiw b'a dɔn ko bagatɛgɛ segu ma gansan
Mɔnsɔn ɲɛnakɔrɔ. Namuba. N bɛna koda ninnu kan u tɛ ɲina min kɔ abada. O kɛlɛcɛw k'u labɛn. Cɛya ye kɛwale de ye. Ngolo jara laɲini sa, ngolo laɲini b'aw ye, ngolo jugu ye, ne ko a bɛɛ mɛn, nin bɛ bɛnnen don Segu. Famaw ka fama. Karanga. I ni ce. Foyi tɛ kuma. Muso dɔw yɛrɛ de teri ka jugu. Cɛ dɔw fana bɛ se ka k'a ye. Nka mun nana ne nin hakilina ye? E furuli de ye nin kunangoya in se ne ma. O ye mun kunangoya ye? N fa ye n wajibiya ko n ka to yan k'a sɔrɔ faden tɔw bɛ ka taa kunnawolo kɛnɛ kan. N'i b'a fɛ k'i ka wulu kunci i bɛ fa nkalon da la. Ka kɛ I muso ye o fana ye ne nɔ ye. Kuma kun to ye nka ne kan ka mun de kɛ walasa mɔnzɔn kana ne jɔyɔrɔ ta. E de tɛ to k'a fɔ sanga ni waati bɛɛ ko masakɛ janɲako kɛli ye wajibi ye. O kuma I yɛrɛ t'i jija k'i ka kungo ɲɛnabɔ sa. Pɛnda I cɛ de ye ne ye. I kan ka n bonya k'i majigin ye. N'o de ka di I ye fara ka n jalaki kuma bɛɛ. A y'aw jɔ. An bɛ jɛnɛ jagokɛlabaw ka ɲɔgɔn kunbɛyɔrɔ. Tiɲɛ don. Jagofɛn minnu bɛ bɔ kɔrɔn fɛ ka na yan I n'a fɔ masirifɛnw caman o tun bɛ falen tilebi feerefɛnw na I n'a fɔ woro sanu ani samanɲiw. Dugu yiriwalen don. A sugu nafa ka bon ni lamini bɛɛ ye. An k'an jɔ yan. An bɛ taa n'an sɛgɛnna fiɲɛ bɔra. An sɔgɔma. Nse dunanŋɛ I bɛ mun de ɲini? Ji min ta. Hã? I ye muso ɲuman ye. I cɛ ka ɲi. Dawula b'i la wa I kɔnɔ jɛlen don. Ni na ko bɛɛ kɛ walasa k'e ɲɔgɔn sɔrɔ.
inche iga o kumakan dumanw la gan ne furulen do kaba Ɔrɔmuso ɲani o tɛ foyi ye tɛmɛbagatɔ bolo kabiri n y'i ye I diyara n ye anw fɛ yan walimuso kanu haramuyalen do n tɛ mankan fɛ I gɛrɛnna yan foyi tɛ bɔ a la ni ngolo de bɛ ɲɔgɔn fɛ masaw ka masa a ye ɲɛma a ye n dɛmɛ Kanakule I gɛrɛnna ko mɛn ta tɛ bingalikɛla a bɛ fɛ ka binga n tɛ kojugu foyi de k'i la a ye na o a ye na a ye na ka bin muso ka tilegan fɛ an ka minɛ bingalikɛla de do ka nin dunan ninnu to an ka dugu kɔnɔ yan an ka dugu musow ma kisi yaw aw man kan nin kɛnɛ na I nɛminɛ n bɛ ngolo de ka ci la o t'i yamaruya ka bin an ka musow kan an ka taa n'a ye faama fɛ yen an ka taa n'a ye ni na kɛ sababu ye k'a ka bingalu baga faga a ye kɔlɔsili kɛ ka ɲɛ a ka janto a yɛrɛ la kosɛbɛ o tuma an bɛna yɛlɛma don an ka kow kɛcogo la muru I b'a kalama ko balana ye kɛlɛ taabolo dɔ ye kosɔn an bɛna kɛlɛsen min ta o ye dugakama ye an bɛ taa n'a ye masakɛ fɛ yen dugakama kɛlɛ la kama fila bɛɛ bɛ kɛlɛ kɛ ka juguw minɛ mun kɛra faama a ye nin cɛ minɛ sisan a tun bɛ fɛ ka bin walimuso kan munna aw y'a siri ka daa kan bingali dagalen tɛ anw fɛ tiɲɛ don a ye jogojuguya kɛ nka aw tun man kan k'aw ka kiri tigɛ aw yɛrɛ ye aw si bantɔw o tuma aw t'a dɔn ko faama kelen pe dɔrɔn de bɛ se ka kiri tigɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ wa an ma dabɔ cogoya si la ka don I gasi la n'a digirila I bɛ yafa an ma furakɛlikɛla kɔni tɛ wele banabagatɔ salen kunna o bɔɛ an tɛ yafa bi an tɛ yafa sini ko anw ka yafa aw ye aw ta kɛ ka ban baw ni mɔgɔ min sera ne nɔfɛ mɔgɔ ma I sera ne yɛrɛ de ma n'i ye ɲɔ min dan o de bɛ falen I ɲɛ ɲinɛ wa ni koko y'aw sɔrɔ nin na a y'o laɲini de a ye taa ka bɔ yen Esa e bɛ ɲangi ni I ma fiɲɛya kɛ yɔrɔ ye a ye taa n'a ye numukɛ fɛ yen La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ɲɛma kibaruya goma dɔ bɛ n bolo ngolo b'a fɛ k'an ɲagi ka daa kan an y'a ka jɔnkɛ minɛ binkani na
cogo di tan bɛɛ kɔni b'a dɔn ko bengani ye kojugu ye nga faama kelen dɔrɔn de setigi ya an m'an ta dabɔ ka don a gasi la an bɛ se ka mun de kɛ sisan walasa k'a ka dimi da san'a kana bi an ka k'an ka dugu ci an fanga ka dɔgɔ a ka kɛlɛ kɔrɔ an ka lajɛli fɛn dɔ d'a ma walasa k'a dusu da mun lajɛli fɛn n'u y'an ka dugu ci u na taa n'u diyaɲɛ fɛn bɛɛ ye o ye tiɲɛ ye hakilina bɛ n na min bɛ se k'an bɔ nin kɔɲa in na an ka ala deli